Ni siraba kumakan jamukan daminɛ jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don Serifula tele ɲɛmaaw fɛ cogo min na accident ko ka se ka nɔgɔya. An ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Aw minnu bɛ ni jamukan in ti fɔ aw kɔ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Panama Danbele ma n'ale sirabankan polisiw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ don. O kɔfɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin Badema Sila ma n'ale super auto tigi ye. Super auto yɔrɔ do yɔrɔ mun ni mobili sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la Banabugu siraba kan. Bi aw ka jamukan na an y'a kanu ka kuma fɛn mun kan o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso mun ɲɛsinnen don bolimafɛnw ka taa ni ka segin ani siraba dilanko kunkanko ɲɛnabɔli ma ani a ka bolofara mun bɛ yen ni o ɲɛsinnen don siraba lakana ma n'o ye ANASER u ye hakilina dɔ sigi sen kan ni a bɛ wele journée de la courtoisie o tako 18nan o kɛnɛ sigira n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ kuma siraba ko de kan a bɛ kuma lakana ko de kan accident balili sira dɔw don an tun b'a kɛnɛ kan fɛn minnu bɔr'o la an bɛna o de yira aw la aw ka bi jamukan na. Bon donc a ma fɔ ko an ta ye a bɛɛ bila la mais a kun fanga dɔgɔyara. Bon ni ɲinɛ n'i ka fɛn kɔrɔ bɛɛ kɔ i bɛ ɲuman dɔ bila n'i ye fɛn kɔrɔ bɛɛ ta i bɛ juguman dɔ ta. Bon ala y'a kɛ ANASER mɔgɔw ni transport minisiriso farala ɲɔgɔn kan u ye baara min kɛ nin ye vraiment an ye fɛn min faamuya kɔnɔ bi ko belebele ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Ɲamakala yɛrɛ kɔrɔ ye min ye maa min sɔnna ka dɔ bɔ a yɛrɛ danbe la pour que ka sabali ka dilali kɛ sinon maa bɛɛ kelen ye. O yɔrɔ o y'a dama kuma wɛrɛ ye donc n'an welel'o kɛnɛ kan ka fɔ ka ko sɔnɔgɔya ɲɔgɔn bolo kuma b'an bolo banni yɔrɔw la mɔgɔw bɛ yen n'u dusu kasilen don kumaw bɛ kumaw la n'an y'a fɔ dɔw dusu bɛ da tɔɔrɔ b'u kan. Bon a b'an bolo denguli yɔrɔw la a b'an bolo kɔɲɔyɔrɔw la a b'an bolo yɔrɔ caman na jamajɛyɔrɔ caman bɛ yen ni mɔgɔw fara ɲɔgɔn u b'a fɔ ko ɲamakala dɔ bɛ yen wa. Bon ɲamakalaw de bɛ wuli ka kuma bon n'i ma kuma jugu fɔ jama la n'i taara a fɔ anw ye fɛn dɔ ye don o fɛn dɔ fɔra an ye don o an ye baara dɔ kɛ vraiment an bɛ fɛ k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ accident cayalen don bon accident in fanba bɛɛ ye denmisɛnninlamɔgɔw ye bon an b'a ɲini dutigiw fɛ aw minnu bɛ bolimafɛn san ka d'a denw ma aw b'a ɲini aw dutigiw fɛ aw minnu bɛ duw kɔnɔ a ye kuma n'a denw ye a ye bolimafɛn n'a y'a san ka d'u ma a ye tila k'u jateminɛ anw ka Mali ko caman ye bi du kɔnɔ fo ka taa se jamana ma fɛnw de bɛ kɛ mais kɔlɔsili t'a la n'i ma fɛn kɔlɔsi a bɛ tiɲɛ ti bɔ a kalama dɛ. Donc n'o fɔra dutigiw ɲɛna bɛɛ tɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i b'a fɔ don dɔ la hali n'a kɛra mɔgɔ duuru i b'o sɔrɔ min hakili bɛ yɛlɛma. Donc n'an welel'o la k'a fɔ an k'a fɔ mɔgɔw ye ko an ka ko sɔnɔgɔya ɲɔgɔn bolo circulation na ɲɔgɔn neni ɲɔgɔn dɔgɔya a man ɲi émission kan ka sigi nin na ka baaraw k'a kan n'a kɛra kɛcogo la ni ala sɔnna ma a bɛ nɔbɔ wa a nɔ bɛ ye fana. K'a ɲini maliden bɛɛ fɛ surtout denmisɛnninlamɔgɔw jamana in y'olu de ye dɛ cɛkɔrɔba fɛn fɛn tɛmɛna san 70 kan o fanga ka dɔgɔ jamanajɔ la dɛ olu kɔni bɛ ladili de kɛ olu fanga ka dɔgɔ jamanajɔ la mais sifinnakaw problème ye an bɛ kangari da olu de ye u ka sabali u ka taa dɔɔni u ka hadamadenyaw la u ka sabali u ka taa dɔɔni u ka kow la u ka fɛn o fɛn n'u b'a kɛ u k'a kɛ ni hakili ye et puis denmisɛnninw bannen don ka gɛrɛ maakɔrɔbaw la ɲininkali n'i y'a fɔ denmisɛnnin dɔw b'a fɔ ko maakɔrɔbaw tɛ kuma ɲɛnama fɔ denmisɛnninw ye bilen mais maakɔrɔba bɛɛ tɛ dɔw bɛ yen olu b'a ɲini kuma bɛɛ ka mɔgɔw ladi ni gɛrɛla mɔgɔw la min ka ɲi min man ɲi a b'i bilasira i mana kodɔn cogo cogo i wolola ka min sɔrɔ dugu min na o b'o dugu dɔn ka tɛmɛ i kan dɛ i wolola ka min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o bɛ diɲɛ dɔn ka tɛmɛ i kan dɛ a ka dɔnta de tɛ kelen ye bon n'aw ka dɔnta tɛ kelen ye ale ka dɔnta ye min ye n'i y'o fari ta kan dɔnni yɛrɛ tɔgɔ ye ko dɔɔni ale bɛ min dɔn n'i sɔnna ka gɛrɛ ale la ale bɛ min fana fɛ yen n'i y'o fana dɔn donc o fana bɛ dɔ de fara i kun an bɛ a ɲini denmisɛnninw fɛ vraiment u ka sabali u ka circulation u ka maakɔrɔbaw bonya u k'u yɛrɛ bonya u yɛrɛ dama ka da ɲɔgɔn na u ka sɔn ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn bonya o de bɛ na ni dɔ caman bɔ kasara in na an b'a ɲini san wɛrɛ n'ala y'o jira an na n'an bɛ sigi nin kɛnɛ kan o k'a sɔrɔ a ka fɔ ko Mali ka ɲina accident a dɔgɔyara hali n'a ma ban pewu a ka dɔgɔya o don ala sɔgɔ so. Sumano b'i fo n bɛ Serifula TV mɔgɔ lajɛbaw bɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan effectivement nin y'a san 16 ye an bɛ journée de courtoisie kɛ Mali kɔnɔ ɲinan ta n y'a kɛrɛnkɛrɛnya k'a ɲɛsin an ka laadatigiw ma parce que an ka jateminɛ ye mun ye anw bɛ ka baara caman kɛ an bɛ formation kɛ an bɛ sensibilisation kɛ an ni policiers ni gendarmes an bɛ bɔ siraw fana kan ka mɔgɔw kɔlɔsi ne minnu tɛ ka boli ka ɲɛ an b'olu sanctionner mais ɲinan ta yira la k'a fɔ ko franchement n'an taara laadalatigiw fɛ
olu minnu ye dugutigiw ye olu minnu ye diinɛ ɲɛnamɔgɔw ye olu minnu ye an ka jeliw ye an ka ɲamakalaw olu bɛ se ka dɛmɛba kɛ pour que mɔgɔw ka se k'u jogo dilan circulation routière la o de la ɲinan an ye ɲinan thème k'o ɲɛsin u ma an ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada in na ni formation ye parce que formation kun ye mun ye ka se ka siraba ka kasara a kɔlɔlɔw a n'a conséquences k'o yir'u la fɔlɔ a filanan fana ye mun ye ka se ka messages d'u ma u ka se ka message minnu fɔ u ka kutubaw la o ye message minnu fɔ églisew la o ye message minnu fɔ n'u taara laadama yɔrɔw la i n'a fɔ ni mariages bɛ yen ni ɲɛnajɛ ma yɔrɔw la o bɛ se ka olu lase jama ma cogo min ka u sensibiliser mɔgɔw ka se ka siraba sariyaw bato an ye gafe belebele n'o bɛ fɔ a ma ko code de la route an y'o dalajɛ k'o d'u ma o code de la route ye code de la route kura ye an ka jamana ye sariya mun ta 2023 mun bɛ sen na sisan pour que u ka se k'u fana a kunnafoniw di mɔgɔw ma walasa franchement mɔgɔw bɛɛ ka se ka taa ka segin kɛ dugubaw kɔnɔ ani dugutaa sira la k'a sɔrɔ accident ma caya an ka jamana kɔnɔ. circulation courtoisie fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i n'a fɔ ni sira dilanna sira dɔw dabɔra sen naanitigiw kama dɔw dabɔra sen filatigiw kama dɔw yɛrɛ dabɔra an b'a fɔ minnu ma ko trottoir i n'a fɔ an sennamaw a dabɔra u fana kama bɛɛ ka boli i ka sira la fɔlɔ o ye courtoisie fɔlɔfɔlɔ ye filanan ye mun ye circulation na mɔgɔ dɔw bɛ se mobili la ka tɛmɛ dɔw kan dɔw bɛ se moto la ka tɛmɛ dɔw kan donc e mun bɛ se mobili la e mun bɛ se moto la n'i ye mɔgɔ ye mun bɛ dugu kɔnɔ i k'o dɛmɛ ka n'a kɛ dusumangoya ye u ka se ka taa ka segin kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ m'o sɔrɔ a sabanan n'a belebele yɛrɛ ye mun ye siraba sariya an ka jija an ka siraba sariya labato yɔrɔ caman bɛ yen a fɔlen don k'u kana vitesse ta k'u kana tɛmɛ kilomètre 50 kan k'u kana tɛmɛ kilomètre 30 yɛrɛ kan ni sera sugudaw la an k'olu sariyaw bato sécurité passive minan damadamani bɛ mobili la n'a fɔ o ma ko ceinture de sécurité don o don an b'o fɔ mɔgɔw ye ceinture de sécurité kɛra diyagoya ye sisan k'a fɔ k'i bɛ taa dugu ni dugutaa sira dɔrɔn na o tɛ dɛ hali n'i bɛ duguba kɔnɔ boli fitinin boliba o bɛɛ la i kan ka ceinture de sécurité su minnu bɛ moto kan casque de protection an bɛ segin o kan k'o fɔ u ka to ka casque de protection don donc nin waleya damadamaniw de bɛ se ka kɛ n'an sera k'o bila sen na a ka ca ala fɛ siraba ka kasara an b'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana in kɔrɔ an bɛ an ka laadatigiw fo an bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo chrétien kunda ka fara église kunda i ɲɛ b'a la u bɛɛ ɲɛmɔgɔbaw nana yan bi u bɛɛ nisɔndiyara ni bonya mun tara ka da u kan u y'an rassuré fana ko ɲinan ta accident kɛlɛli o bɛ kɛ u yɛrɛ ka kɛlɛ ye u b'a daminɛ bi fo ka taa san ban dɔgɔkun tɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ olu ma kutuba k'a kan k'a sɔrɔ u ma ladili k'a kan k'a sɔrɔ u ma ɲɔgɔn ye k'a kan ka denmisɛnninw ladi ka mɔgɔkɔrɔbaw ladi ka chauffeurs ladi ka transporteurs ladi pour que franchement accident de la circulation routière a ka nagasi an ka jamana kɔnɔ donc an ka foliba bɛ u ye o la an b'an ka ministre fana fo madame Danbele Madina Sisoko ale mun jɔlen don ni an ka ministère ye bi su ni tile siraba kasara a b'o kɛlɛli la ale de bɛ orientation d'a ma ale de b'an bilasira pour que franchement an bɛ action o action kɛ terrain kan a ka se ka nɔ ye et que résultats ka se ka bɔ a la donc an ka foli bɛ ɲɛsin o ma an ka foli bɛ ɲɛsin aw fana ma aw minnu ye télévision radio tigiw aw minnu b'an dɛmɛ an ka baara in na parce que an bɛ Bamakɔ yan an ka mɔgɔ dɔw bɛ Carrefour la dɔw bɛ Mopti dɔw bɛ Gao dɔw bɛ Sikaso olu bɛ k'u seko kɛ nka télé o bɛ Mali fan bɛɛ o bɛ se ka anw dɛmɛ an ka message n'an bɛ fɛ ka message minnu véhiculer i n'a fɔ bi ɲɔgɔnna na donc aw bɛ k'an dɛmɛ o baara mun na an ka foli b'aw ye. fɔ cogo min na an ka jamana la sirabaga kasara a ko ti dogo la a ko dan bɛ kɛnɛ k'a kɛra panparanbaw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la maa ti an ka nin yɔrɔ in na yan min b'a fɔ ko ma deli ka taa sirabaga kasara jalajɛkɛyɔrɔ la min b'a fɔ ko ma a mɛn min b'a fɔ ko ma ye ou bien min b'a fɔ k'a mankan ma sɔrɔ o ma b'an jɛla yan an b'a t'an jɛla n'i y'a dan o yɛrɛ ma o yɛrɛ o ye wajulu bɔ o yɛrɛ o ye wasakɛ nka a bɛ kɛ cogo di don o don dɔ maakura bɛna
ali bi b'a sɔrɔ dɔ ye bolimafɛn kura sɔrɔ o bɛ fara an kan dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ dɛsɛ o bɛ bɔ an na donc a m'a kɛ cogo cogo maa tɛ se ba ɲɛ koli ma k'a cilen don don o don an na dɔɔni fɔ walasa nabakuraw k'o mɛn ou bien minnu bɛ yen n'olu landuruyela n'olu ye ko sɔrɔ olu na se ka kɛ an yɛrɛ ka ladilikan digi ye ka kunnafoni di tɔw ma ou bien ka ladilikan fɔ tɔw ye donc ɲinan ta o ni san dama ta ma kɛ kelen an y'a fɔ nin y'a tako 16nan ye a daminɛna san 2011 nka an ye hakili jagabɔ kɛ cakɛda min b'an fɛ min ɲɛsinen don sirabaga kasara kɔni ma o y'i miiri a n'a jɛɲɔgɔnw u y'u hakili di ɲɔgɔn ma u ko sisan an ye dɔ kɛ parce que sirabaga kasara ko in na an ye ngɔni kɛ ka ngɔni bala kɛ ka sama kɛ ka sama danse kɛ k'a bugu kɛ k'a bugu tigɛ kɛ halisa a ma ban donc an ko sisan jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye misaliya d'an ma ka mara sigi so k'a ta ni k'a ɲɛsin maratigiw ma an yɛrɛ y'an miiri an yɛrɛ ko n'o don an ka sirabaga kasara fɛ an k'o fɛnɛ ta an k'o d'u ma u k'o fara a kan parce que u y'u bolokɔrɔta k'u a dir'u ma k'a jar'u ye an fɛn o fɛn bi yan yanni an ka se cakɛdaw la yanni an ka se kalandaw la an bɛɛ bɔra du dɔ kɔnɔ du o du i b'a sɔrɔ o bɛ sigida la sigida o sigida o bɛ dugu la donc ko sera dira a tigiw ma sisan donc a dira a tigiw ma ɲinanta kɔni n y'o de fɔ n ko bolofila fani b'o kan donc a dira a tigiw ma donc an y'a d'u ma ni ala sɔnna a ma an yɛrɛ bɛna wuli ka far'u kan a bɛ kɛ cogo min kɔrɔ min na olu yɛrɛ ka hakilina kura ye min ye n'u y'o d'an ma n'an y'o fara an da kan walasa n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan nin di kun bɔ n'o farala ɲɔgɔn kan o bɛ se kɛ kunba kelen ye donc sisan ni ala sɔnna a ma an bɛna an bolo di an bɛn'o fɛnɛ lajɛ san 2026 in na donc n b'a ɲini ala fɛ ala k'a se di aw fɛnɛ ma ala ye gundo caman di aw ma ala ka sirabaga kasara kɛlɛli ala k'o fɛnɛ se di aw ma anw fɛnɛ b'a fanga fara a ta kan donc an y'a fɔ cogo min na an ko sirabaga kasara ye ɲinanda la n'an ko courtoisie mɔgɔw ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔw ka ko to ɲɔgɔn da la siraba kan segu ka ko ten ko maa bɛ muɲu yanni mago ɲɛ waati cɛ mais maa tɛ muɲu yanni sa waati cɛ donc u ka a jateminɛ sirabaga ye waati ni kunkurunin an ye jate minnu minɛ sirabaga an y'o fɔ ni mɔgɔ bɛ sira kan dɔw bɛ pɛrɛn ɲɔgɔn na fo dɔw bɛ ciw tigɛ ɲɔgɔn ye k'u bolo kɛ tan dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kan fɔ ne wa n b'i sɔrɔ i jɔn ye ne e ye cɛ ye e ka jigin an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ fɔ a la dɔw bɛ yen nɔ f'olu bɛ dan tɛmɛ f'olu bɛ na k'u bɛ u ka bolimafɛnw boli ka taa dɔ gun sira kan an y'a jateminɛ dɔw bɛ yen olu fɛnɛ mankan mobili mankan ou bien bolimafɛn sen fila ninnu olu b'o mankan kɛ kuwan n'u dimina dɔ kɔrɔ o bɛ siraba kan dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kuma yɛrɛ dɔw fɔ i tulo tɛ se ka don a la boloseli yɛrɛ tɛ dɔw bɛ hali a k'a kɛ to hali nɛni dɔw bɛ yen o tamasiyɛn dɔw bɛ yen dɔw b'o fɔ o mankan sira kan dɔw bɛ yen n'olu bɛna taa ci la hali n ka ɲɛ kalakala ne ye kɛnɛ ni mankan ni ye n ka taa n jɔ yen n ka taa n ka ci la ka na olu bɛ san k'u jɔ sira camancɛ la ne y'a jɔ sira camancɛ la sira in dun dilanna a fɔra k'e bɛ tɛmɛ dɔ yɛrɛ bɛ tɛmɛ maa tɛ jɔ a kan ne nana ka n'i jɔ min b'e kɔfɛ e bɛ degun kɔni se o ma e bɛ taa i ka ci kunkurunin na mais e ka ci kunkurunin o bɛ degunba se dɔ ma o bɛ se ka kɛ yɛrɛ dɔw bɛna jɔ mobiliw jɔlen na fo ka don a kɔrɔ a dɔw bɛ yen ni bɛ se ka to a la dɔw bɛ yen kasara b'u sɔrɔ n'o bɔra yen an ka finitigilakaw n'an b'a fɔ o ma ko polisi olu de ɲɛsinnen don sira kan k'an lajɛ k'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan e ka taa nin ka na misidennin kana jɔ birimina langolo kana to bɛɛ ka taa i ta fanfɛla la mais kuma dɔ olu bɛ a fɔ olu yɛrɛ b'u bolo bɔ dɔw ma ko dɔw bɛna don polisikɛ bolo kɔrɔ ka tɛmɛ donc an y'o de fɔ ko les refus d'obtempérer aux inspections des agents ou bien dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ yɛlɛ bɛ mobili la n'i bɛ boli yɔrɔ dɔw la dibi bɛ yen mais dɔw bɛ mobili yelen fasugu dɔw don a la n'u bɛna n'u n'i bɛnna i ɲɛ tɛ foyi ye n'i ɲɛ dun ma foyi ye e bɛ bolimafɛn sanfɛ a bɛ kɛ cogo di
ɲɛ de ye maa kalaminɛ ye donc an y'olu jate minɛ la maintenant ni a bɛ mobili kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka boli sariya y'a jira ni e sera yɔrɔnin dɔ la min bɛ nɔka o man ka taa gun e la e fana bɛ min nɔka e man ka taa gun o la an bɛ mobili kɔnɔ mobili ye nɛgɛw sigisigilen ɲɔgɔn sanfɛ tubabukɛ min y'a dilan k'a bila anw bolo o y'a fɔ ko nɛgɛ sigilen don ɲɔgɔn sanfɛ ko mais k'a dajuru ni a sariya ti maa si bolo k'a tɛ se ka ɲɔgɔn sɔsɔ waati nin na donc o furanjɛni minnu fɔra o furanjɛni bɛ bila n'e ko k'i bɛna wuli ala k'an kisi n'i ye i sen da nɛgɛw kan ni juru ma ɲɔgɔn sɔrɔ hali ni i ka bolimafɛn ko a bɛ kolokolo a tɛ se ka se dɔ in ta ma ka taa kasara kɛ a fɔra k'an k'o furanjɛw bila mais anw m'a ye dɔw bɛ t'u nun da dɔw ta la f'olu b'o ɲɔni sariya m'o fɔ sariya y'o kɔn n'o bɔra yen n'i bɛ don munumunu yɔrɔ minnu b'a kɔnɔ a fɔra ko n'i bɛ don maa min b'i numan bolo fɛ i k'an ka sira di mais ni dɔw bɛ don i ni numan bolotigi o kinibolotigi o a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a cɛmancɛ la si ko n t'a to si t'a la bɛɛ ko k'i ye filenba ye filenba fila bɛ se ka guwan ɲɔgɔn kɔnɔ donc o b'a gɛlɛya an bolo ensuite ni dɔ bɛ na a bɛ boli la sira ye taa ni ka segin dɔ bɛ taa nin fɛ dɔ bɛ segin nin fɛ ni min b'i ka taa yan e fɛ e ka teli n'o ye sariya y'a jiga i bɛ se k'a lajɛ ka tɛmɛ a kan nka n'i b'a tɛmɛ cogoyaw de b'a la n'i bɛ tɛmɛ i bɛ jateminɛ kɛ sira dɔ in fɛ min bɛ ka nalen o tigi danger jumɛn b'a to n'e ko k'i bɛ don a kana ɲɔgɔn sɔrɔ sira ye fila ye n'e ko nin bɛ ka taalen nin bɛ ka nalen n'e ko k'i bɛ don e bɛ don sabanan kan n'e donna mobili tɛ kɛ saba ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc a jateminɛna n'an b'i tɛmɛ an kana tɛmɛ kojugu kɛ tɛmɛ ni sariya y'o da kan mais n'i bɛ tɛmɛ i kan ka jateminɛ kɛ i kan ka tɛmɛ waati jumɛn i kan ka tɛmɛ yɔrɔ jumɛn yɔrɔ bɛɛ tɛ tɛmɛ waati bɛɛ tɛ a yɛrɛ ɲumanna doubleli kɛ yɔrɔ ye donc an y'o kuma fɔ ani dɔw bɛ yen nɔ olu n'u bɛna don an b'a fɔ sirafaraw la u bɛ don ni fanga ye n'u yɛrɛ ma jan kɛ u bɛ bolimafɛn min kɔnɔ bolimafɛn b'u kɛ yen parce que n'i nana e bɛ fara an ye jate minnu bɔ ka sira ninnu dilan n'i bɛ fara fanga dɔ de bɛ fara i kan donc olu bɛna u bɛ fara ni fanga dɔ ye u yɛrɛ tɛ se ka u ka bolimafɛn u tɛ se ka koron k'a don dɔgɔda fɛ n'i ma koron k'a don dɔgɔda fɛ maa wɛrɛ bɛ na n'a y'i kɛɲɛ a bɛ taa so ma n'a taara so ma ala k'an kisi a bɛ kɛ kasara ye an y'o fɛnɛ fɔ ko ani dɔw bɛ yen n'u bɛ sira kan bonyani t'a la maa dun i m'a kɛ cogo o cogo a kan ka ɲɔgɔn bonya yɔrɔ bɛɛ ni bonya bɔra ko o ko kɔnɔ o nafa dɔgɔyara n'o bɔra yen an ye sira dilan bolimafɛn sen 4 b'a kan bolimafɛn sen 2 b'a kan bolimafɛn sen 3 b'a kan hali sennamɔgɔ yɛrɛ b'a kan an nana ye bolimafɛn sen 2 tigiw olu ni bolimafɛn sen 4 tigiw olu kun bɛ ɲagami ɲɔgɔn na n'u ɲagamina ɲɔgɔn na kasara b'a la m'a dɔn n'a ye sira kura ninnu jateminɛ sisan an ye bolimafɛn sen 4 tigiw ta dilan ka bolimafɛn sen 2 tigiw ta dilan sennamaa minnu bɛ yen k'olu ta dilan yɔrɔ bɛɛ kun ye a kana se ɲɔgɔn ma kɛ nka o n'a ta bɛɛ an bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw sen 2 tigiw bɛna sen 4 tigiw ka sira kan sennamɔgɔ yɛrɛ kuma dɔw olu bɛ taa sen 4 tigiw ta la olu bɛ t'u ɲɔgɔn sɔrɔ sen 2 tigiw ta la n'an ɲagamina ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ a bɛ se ɲɔgɔn ma dɛ donc an b'a ɲini u fɛ ni minnu tulo b'an kan na sira in dilanla walasa mɔgɔw k'u mago ɲɛ a la o de y'a to jamana ye musaka caman bila a nɔ na sinon n'i y'a kɛ siraba kelen ye o wari ka nɔgɔ mais an filɛ ka masikɔlɔ minnu fara a kan senfilafɛn taamatigiw taw ani sennamɔgɔw taw o bɛɛ ye walasa ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sira kan ka lafiya d'u ma u kana se ɲɔgɔn ma donc an b'o ɲini mɔgɔw fɛnɛ fɛ n'o bɔra yen n'an sera sirabadaw fɛnɛ na an ye minnu dilan k'olu bila ko sentigiw bɛ taama ye feerekɛlaw ka hakɛ to bɛɛ n'i dahirimɛ ɲini don nka i bɛ se ka feere kɛ k'a sɔrɔ i ma sigi yɔrɔ mɔgɔ ka sira kan sisan n'i bɛ tɛmɛ sira ninnu kan an b'a dɔn an ma fɛnw sigi sigilen y'a kan sennamɔgɔw ni taama yɔrɔ t'u bolo u bɛ na tuma dɔw olu bɛ jigin olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ sennanitigiw ta kan ou bien u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ senfilatigiw ka sira kan n'o tɛ ka sira a bɛ min dalen fo tuma dɔw an bɛ pavé d'a sanfɛ o de dilanwulila sennamɔgɔw ta kama donc an b'a ɲini u fɛ feerekɛlaw dɔw b'u dahirimɛ ɲini u ka se sugulamɔgɔw ma u ka feerekɛyɔrɔ ɲini u ye nka a dabɔra ko sennamɔgɔw ka taama yɔrɔ min na
feere o man ka kɛ feere yɔrɔ ye o kɛlen don feere yɔrɔ bɛɛ ko ko n bɛ taa sirabada la n bɛ taa feere kɛ n'o bɔra yen an y'a fɔ fɛnɛ n y'a fɔ kuma in kɔnɔ n ko an ka jamana ɲɛmaa a ye bonya ta k'a di an ka dugutigilakaw an ka laadatigiw an ka n'an b'a fɔ ko religieux an ka diinɛtigiw an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw an ka jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale y'a ta an ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ a kɛra CICB la jumadɔya dɔ fɛ novembre kalo tile 12 san 2021 ale y'a ta k'a y'i sigi k'i miiri Mali ye danbe jamana ye Mali ye bɛn jamana ye Mali ye koto ɲɔgɔn tala jamana ye nka a bɛ daminɛ min a bɛ daminɛ so jɔnniw bɛ so sotigi ye jɔnni ye sotigi ye dugutigiw ye n'i kɛra cogo cogo i bɛ kɛ diinɛ na n'i bɛ seli n'i ma taa église la i bɛ taa misiri la n'o bɔra yen ala ye ɲamakalaw da k'olu bila u tɔgɔ b'a fɔ cogo min ko ka dugulamɔgɔw kala ɲɔgɔn na donc ale ye bonya ta k'o sigi o ma a ye bonya ta k'o sigi o de ye anw fɛnɛ jafarinya anw fɛnɛ ko k'anw fɛnɛ bɛna bonya wɛrɛ sigi u ma donc sisan an y'a olu minnu fara ɲɔgɔn kan nin sen nka olu ku an bɛna an fan fara olu ta kan walasa an bɛɛ ka jɛ an ka sirabaga kasara in kɛlɛli kɛ donc an y'o de fɔ sisan komi a yɛrɛ y'a fɔ sɔgɔmada in na kunnafoni caman dira aw ma diɲɛ Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ sirabaga kasara kɛlɛli tɔn sigira fan bɛɛ donc kunnafoni minnu dira aw ma a fɔra ko k'a fɔ mɔgɔw ye ni an bɛ sira kan ni mɔgɔ dɔ bɛ na e b'a dɔn a tigi bɛ degun kɔnɔ hali n'a bɛ sira min kan n'o t'a ka sira ye ou bien n'a bɛ ka boli yɔrɔ min na n'a jo t'o la e min bɛ yen ne b'i ka bolimafɛn kan a bɛɛ tɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye a fɔra k'e ka sabali i k'a kun i k'a to yen a ka taa donc ko k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu n'o bɔra yen n'i ye i bɛnna ni mɔgɔ ye a tigi ɲun bɛ a ɲun bɛ kosɛbɛ sariya ko k'a fɔ u ɲɛna u k'u a nɛmɛ a bɛ se ka tɛmɛ cogo min k'a sɔrɔ i ma taa gun a la ou bien n'i sera a ma yɛrɛ k'i jɔ i k'a to yen a ka tɛmɛ parce que a bɛ degun dɔ kɔnɔ e b'a to yen hali n'a jo t'a la n'e jo b'a la i b'a to yen a ka tɛmɛ o bɔra yen tuguni a fɔra ko n'i bɛ i tɛmɛ tan i m'a lawula kama i sera mɔgɔ ma n'a y'i ja i b'i ka bolimafɛn kan i b'a kɛ tan yɔrɔ n'i y'o fɔ o ye ja ye min b'a jira ko hakɛ to yafa ma o ye foli ye i b'a kɛ tan n'i y'o kɛ dɔw bɛ yen nɔ a ka d'u ye maintenant n'o bɔra yen ni mɔgɔ dɔ bi sisan i bɛ taa sɔrɔ n'an bɛ bolimafɛnw kan dɔ bɛ bin mais an y'o jateminɛ maliyɛnw na sisan tuma dɔw mobilitigiw ou bien mobilitigiw ni fɔlɔ dɔ sera a ma o b'i jɔ ou bien o b'i sumaya ka sɔrɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta ne yɛrɛ y'o ye mɔgɔw b'o kɛ sisan donc an b'a ɲini u fɛ ka continuer dɔ bɛ yen hali ni ou bien ni dɔ bɛ bolili la a ka minɛn dɔ binna u tɛ sɔn mɔgɔw ka yɛlɛ a kan u b'u jɔ k'u bolo kɛ tan k'a fɔ k'a y'a jɔ fɛn dɔ bɛ ɲɛfɛ donc an b'a ɲini u fɛ u k'o caya a k'o ɲɛf'u ɲɛna ensuite mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a ye ko ɲuman kɛ a bɔra sa a ye sira di dɔ ma généralement dɔw b'a kɛ tan yɔrɔ o bɛɛ bɛ a tigi nimisi wasa o bɛɛ ye bonya ye ka geste k'a tigi ye k'a fɔ k'a ye nin min kɛ a ni ce n'a fɔra ta o kɔrɔ ye k'a ɲɛna donc an ko k'o kɛ n'o bɔra yen an y'a fɔ polisi minnu bɛ sira la n'u y'a fɔ an ɲɛna cogo min k'an k'a kɛ olu de nanen don ka na ɲɛ anw ma ka fara anw kan walasa ka an bilasira an kana ɲaami ɲɔgɔn na n'olu ye sira di o ka nɔgɔn mais n'i y'an yɛrɛ dama to yen k'an dara nun turu ɲɔgɔn na i tɛ se ka taa kɔrɔna i tɛ taa tilebi i tɛ taa bani i tɛ taa baba n'i ko k'i ka teli o tɔ b'a sumaya k'a fɔ k'u k'u lajɛ n'u ko file la piripu i k'i jɔ n'u k'i ka taa a ye taa n'u ye min fɔ u k'a lamɛn u k'olu to yen a bɛ baara nɔgɔya olu bolo an yɛrɛ minnu bɛ sira ka taa ni ka segin la a b'a nɔgɔya anw bolo donc an y'o o de fɔ n ko ɲinan ta ko wɔɔrɔnan min bɛ yen dɔ y'a fɔ sisan san o san Mali kɔnɔ anw bi maa min bɛ yen n'o ni bɛ to sirabaga kasara la a bɛ maa 600 ni kɔ la wa maa 600 ni kɔ o y'a ye sɛbɛn bɛ min na dɛ mais sɛbɛn di minnu na olu t'a kan
maa 100 wa n'i y'a jateminɛ o maa 100 la a bɛɛ ye funangɛni ye olu bɛɛ ye dɔ ka sini ɲɛsigi ye olu bɛɛ ye wolomuso dɔ den ye olu bɛɛ ye dɔ du jɔlan dɔ ye n'o 100 tora k'i y'o fara an ka baarakɛlaw kan yɔrɔ bɛ dɔɔnin bɔ ani minnu bɛ yen n'olu landuruyalen don olu tɛ se ka foyi k'u si kɔnɔ olu ka ca ni dun y'a jateminɛ sirabaga kasara la n'an y'a ta 100 sara o 100 sara 80 o ye bolimafɛn tigiw nɔ ye donc n'an bɛɛ jɛra k'an jogo ɲɛ walayi ala an di maa 100 tɛ to an bolo jango maa 100 sinon an b'an se la a kan ka wele kan ka da yɔrɔ yɔrɔ an bɛ ka wele da mais an ti saliya a bɛ dugawu kɛ an bɛ ka wele kan minnu da ala k'u bɛɛ tulo kunnadi kɔnɔ n'a bɛnna tulo kunnadi kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ ala k'an kisi ala k'an tanga ala k'an ka jamana basigi hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ courtoisie yɛrɛ ka fɛn mun de don nin tile kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don a tɔgɔ la a laɲini tɛ foyi ye an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma circulation na ka d'a kan siraba sariyaw y'a yira k'a fɔ bolimafɛnbolila n'a dusu bɔra dɔrɔn a bɛ se ka na ni accident walasa ka ɲɔgɔn dusulabɔ bali circulation na o bɛ tɛmɛ fɛn min fɛ o ye courtoisie ye ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma yɔrɔ min na n'a kan ka gɛlɛya dɔ bolo e ka sɔn ka a nɔgɔya a tigi ma hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan na hakɛto bɛ nin kan Sɔli ala Muhamadu.